Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka nogoni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari kan ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur perpé isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travers Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲa ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous.
مجدد Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a surula ni waati na n'o ye te vert rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan te vert rasul k'a ta Chine forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a ja bɛ ɲɔgɔn na te vert rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko te vert rasul bɛnɛfunjilama walima te vert rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a o fana bɛ yen nɔ te vert rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko te vert rasul a bɛ foroko cɛɲi kɔnɔ ni k'a sɛbɛn a sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarisun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple te vert rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ te vert rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ te vert rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san te vert rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛna ni miniti 20 ye Joyila dugutigi ale ka bulon kɔnɔna na ni waati na k'an bɛ Joyila ka bɛɛ lajɛlen fo ka Banikɔkaw bɛɛ lajɛlen fo Kaladugukaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ndemugu Kimiri wɛrɛ Moribo n'a ka maaw k'an b'u fo k'a Kimiri To Umar Kulubali a n'a ka cɛdenw Buwajɛ wɛrɛ la k'an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn Musa wɛrɛ maaw maa sɔgɔlen don an na Segu kɔnɔ Ɲɔnɔ kɔnɔ Masina kɔnɔ ka taa se fo Molodo ma an b'a bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na ani premier ministre tun bi taama na taama kun cɛra kunungo ni Banikɔ ye Joyilakaw fɛ yen baaraw bɛɛ lajɛlen banna tile 3 baara kun don sɔgɔma in na o bɛna na kɛ an ka saraba ye nka yan'o cɛ an y'an to taama sen fɛ faamaw ye premier ministre wele ko ndamandingɛ dɔ dafirila tuguni Keɲebakaw fɛ yen Zein président k'u ma k'a t'a fɛ ka ni ɲɔgɔnna wɛrɛ mɛn tuguni dɛ sɔɔni sisan an ka nin ka sɔgɔmada in na sara belebeleba ye premier ministre ka taama ye nka an ka cadeau bɛ yen an n'o di Falaye ni Keba k'aw yɛrɛ fo k'aw bɛ ka manamana dɛ mun kun b'a bolo Bamakɔ tile 2 in na yan poussière Ndemugukaw tulo b'a la n'aw ko poussière olu na min fɔ aw n'o dɔn Joyilakaw tulo b'a la Marakɔkaw tulo b'a la Bɛlɛkɔkaw tulo b'aw la Bɛnbakaw fana tulo b'a la cɛni i yɛrɛ kɛ maa ye Segu Maru i yɛrɛ kɛ maa ye ayiwa Falaye an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na n'an ka baabu ye an filɛbaaw ni an lamɛnbaa cɛ a n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye février kalo ale tile 17 san 2025 min ye sunkalomakɔnɔ ye ale tile 18 ye bi ye Keba ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali jamana a bisimilayi Ala y'a sɔn sanu na tarikutigiw ani an ka jamana seko ni dɔnkotigi ni jeliw u ye Kanku Musa Mana bɔ
sanuko la ani nafoloko la diɲɛ kɔnɔ bi masakɛ mana min ye kanku musaka nafolotigiya ɲɔgɔnna kɛ fɔlɔ a ju kun ye mun ye o ye sanu ye bibi na k'i disi gosi diɲɛ kɔnɔ nafolo bɛ n fɛ a bɛ dɛn sanu na maaw bɛ hakɛ minnu fɔ ko tɔni 60 tɔni 70 sanubɔyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu yamaruyalen don an ka jamana kɔnɔ n'o o ye sociétéw ye ko olu ye 15 ye olu minnu bɛ yen ni sanu bɛ bɔ a hukumu kɔnɔna na a n'a tabiyaw bɛɛ lajɛlen ni jamana yɛrɛ kɛlen don ka sɔn ka baara d'u ma olu ye o ye nka anw ye jateminɛ dɔ kɛ anw dafɛ jamana ka dɔgɔ bi min denw tɛna sanu bɔ la anw fɛ yan anw ye jateminɛ kɛ bi maa joli bɛ maa joli la bi k'o bɛ sanu ta ka bɔ n'a ye Mali kɔnɔ filɛku mɛlɛku k'a sɔrɔ fosi ma ye a la ndamanda joli sigilen don bi sanubɔ fitinin u b'a fɔ min ma ko unité fitinin ninnu olu joli sigilen don bi an k'a ta tɔgɔ ma sinuwaw ka yɔrɔ joli sigilen don bi baaraw bɛ kɛ cogo di u kɔnɔna na faso jamanadenw olu yɛrɛ fana sɔnna waati dɔw la k'a fɔ ko maa dɔw ka taa sanu bɔ u fɛ yen baaraw ni sanubɔ yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ o bɛ tali kɛ tali minnu na yɔrɔ caman na u nana sigi nka n'i ye baara ninnu lajɛ bi fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ a caman na ka sabu kɛ mun ye bɛnkan minnu kɛra maaw sigi waati ani u bɛ ka tagalen ɲɛfɛ baara mun kɛ bi u cɛ ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjalan ni baji an ye mun na kɔlɔsi anw ka jamana kɔnɔ an ye nin fɔ a mɛnna o ti sanuko yɛrɛ dɔrɔn ye kiiri ti faama ni fandancɛ anw ka jamana kɔnɔna na sengolaw minnu bolo b'u kɔsɔrɔ u yɛrɛ ɲuman na maa minnu ye dugu waribatigiw ye dugu sengolabaw ye olu de bɛ fantanw ta ka taa n'u ye kiiritigɛdaw la olu de bɛ kɛ juges namugulasogo ye olu de bɛ kɛ sebew namugulasogo ye juges ni magistrats olu de b'u sago kɛ olu la ka taa se fo gouverneurs ma ani commandants olu de bɛ olu dugudenw tɔɲɔgɔn k'u ɲɔgɔn mun bɛ fɔ anw kunnafonidilaw ye les gars il a son permis hein? Tout est en règle nka min tɛ fɔ maaw ye keba o de ye e ye sanubɔyɔrɔ dayɛlɛ e ni dugudenw bɛnn'a kan e bɛ ka bɔ hukumu min kɔnɔna na ka taa baara kɛ yɔrɔ min na n'a fɔra e kana se yɔrɔ minnu ma fanga tɛ nin lajɛ fanga tɛ nin jateminɛ ni fanga ye papiye di ka ban o ye taa n'a ye cogo min ka di i ye ni i ma se ka ɲɛ sɔrɔ maa minnu bɛ fanga tɔgɔ la dugu in kɔnɔna na i n'olu bɛ association na aw bɛ société la aw bɛ GIE la aw bɛ pari la ka ban a y'aw sago kɛ mɔgɔw la maa t'a kɔfilɛ aw la keɲebakaw ye kulekan bɔ yan densokaw ye kulekan bɔ yan maningalakaw ye kulekan bɔ yan maninkurakaw ye kulekan bɔ yan dɔnbakaw ye kulekan bɔ yan yanfoyila fan caman na mɔgɔw ye kulekan bɔ fanga ma kala don i ɲin na k'a lajɛ hali k'a fɔ jɔn ko ala hali ni ninnu ta ye tiɲɛ ye n'u ka sɛbɛn b'u bolo an yɛrɛ ka taa de an minnu ye faama ye an ka t'u lamɛn dɛ mun de b'u fɛ fili dɔ bɛ baara in na ni gouvernement ma o lajɛ a tɛ foyi ɲɛdɔn aw kɛlen don ka minnu sigi ko baba kumandan jɛ minnu bɛ olu ni sanubɔlaw cɛ aw kɛlen don ka minnu sigi ko juge jɛ minnu bɛ olu ni sanubɔlaw cɛ aw kɛlen don ka minnu sigi ko fanga bolodabolaw ka taa se dugutigiw ma bɛnkan min bɛ olu ni sanubɔlaw cɛ fɛn min bɛ sɔrɔ o kɔnɔna na n'aw m'o ɲini k'o ɲɛdɔn dugudenw sago tɛ sɔrɔ su bɔli bɛ caya suko ani dugusajɛ cɛ sabula n'o y'a sɔrɔ maaw bɛ yen minnu bɛ sariya bato dɔw mago foyi tɛ u ni na olu de bɛ ka sa bi an nana a y'an ka dugu ci a y'an ka soforow ci a y'an ka forow ci a y'an ka sɛnɛkɛyɔrɔw ci a ye fɛn bɛɛ lajɛlen k'aw sago ye an siso minnu b'an bolo a ye pelu ni dabaw ta ka don olu de la k'an ka jiw tiɲɛ k'an ka kɔw tiɲɛ k'an ka baw tiɲɛ ka taa ni masiw ye ka t'u don fo ba kɔnɔ ka ji sama ka na aw ka sanubɔyɔrɔw la nin bɛɛ kɛra fanga ɲɛna yan fanga bolofaraw ɲɛna yan jamana ɲɛmaaw ɲɛna yan mara bɛ maa minnu bolo olu ɲɛna yan dugu caman de b'an ka jamana kɔnɔ bi dugutigiw ni dugudenw tɛ bɛn dɔw yɛrɛ y'u ka dugu bila sabula u ni dugudenw tɛ da kan kelen fɔ mun bɛ sɔrɔ ka fɔ ni mankan wulila o dugudenw de bɛ minɛ ka bila kaso la k'olu ɲani k'olu tɔɔrɔ maa si tɛ yen min b'a bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko a y'a cɔ dɛ
nunu ka kuleka in mɛnna don o don bɛ nin kuma in na taa ni ka segin bɛ ka caya an ka taa ko sɛgɛsɛgɛ o y'i t'o ye fɛn fɔlɔ ye o ye filanan ye mun ye duguden dɔw fana bɛ yen ala bɛ tiɲɛ de fɛ dɛ nata kama u bi jɛn n'a ye ko mɔgɔ ninnu ka na nka n'u ka nata ma dafa olu yɛrɛ bɛ wuli ka ɲaraki ka se o société ma i bɛ taa sɔrɔ a tracteur b'a dɔw bolo pelle b'a dɔw bolo u yɛrɛ ye duguden ye u b'a baara kɛ nka u tɛ fɛ tuguni maa wɛrɛw ka don a la o fana bɛ ko in na dɛ an k'o fana fɔ dɔw ta bɛ yen an ka salongo kɛlɛ an ka politiki ko kɛlɛ transition nali kɛlɛ olu bɛɛ lajɛlen dalen ɲɔgɔn kan olu bɛ ka sɔrɔ kɛ n'o tɛ aw b'a faamuya cogo di bi maa minnu b'a la k'olu b'u disi gosi ko ka transition jukɔrɔba to ko machine b'olu bolo maninkala ko ka sanu bɔ o bɛ se ka kɛ cogo di yamaruya ma d'aw ma sɛbɛn t'aw bolo foyi t'aw bolo ndamandingɛ in binnen Falaye an ye kibaruya fɔlɔ min sɔrɔ maa 48 kɔfɛ an ka maa min bɛ yen a ko k'u ye jate wɛrɛ bɔ k'a kɛra maa 46 ye muso ye 43 ye cɛ ye 3 ye a la olu ye min sɔrɔ olu minnu bɛ kɛnɛ kan ye n'a kɛra u ɲɛna o y'o ye Falaye nin tɛ dama firiko fɔlɔ ye nin t'a firiko filanan ye nin t'a sabanan ye nin t'a la 100nan ye hali société 15 min b'an bolo dama bɛ firi maaw da la ye nka mun de man ɲi min tɛ se ka faamu o de ye tuma o tuma ni fantanw wulila i b'a ye u bɛ taa Mali télé de ta u bɛ taa Mali kunnafonidila dɔw de wele k'olu ka taa da diya société la jamanadenw kɔ kan tant que o bɛ sen na o tɛ ka ɲini ka ɲɛdɔn an bɛ mɛn tan dɛ n y'a mɛn premier ministre da an n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Joyi la ko président ko a ma ko nin kana kɛ ko ye min bɛ kɛ bolo kɔfɛ ko ye k'u bɛna na u jɔ u jɔyɔrɔ la tile 2 in na kunungo ministre min bɛ sanuko kunna a ko k'u ye ɲɔgɔn ye k'u ye fɛɛrɛw ta ko nka k'a tɛ se ka fɛɛrɛw fɛ fɔlɔ Falaye ko f'a ka da ɲɛmaaw tulo kan ko ni ɲɛmaaw sɔnna ma tuma min k'u b'u lawaleya an kɔni bɛ min fara u ka fɛɛrɛw kan u k'u jija u ka bɔ bureau kɔnɔ sigi la Falaye premier ministre taara dugu kɔnɔna na a ye yɔrɔw ye a tɛ se ka lakali i b'a dɔn mun na Ndenbugu baara ma se ka kɛ yan Sogɛli tile la Sogɛli taara Ndenbugu in an taara min kɛ Sogɛli y'a kɛ 2021 munna a ma se ka kɛ parce que maa t'a kɔlɔsi an bɛnna mun kan a bɛ ka kɛ cogo di a donna min a bɔra min an ye mun sɛbɛn mun bɛ papier kɔnɔ jɔnni b'a la kɔlɔsi office jɔyɔrɔ ye mun ye Falaye m'a fɔ Abulaye bɛ ka ɲuman kɛ dɛ n ko de n'a taara a ye yeli kɛ a ye faamuyali kɛ fɛn caman na n'a y'a to u ka ministre k'u sigi Bamakɔ yan n'u y'a to fanga ɲɛmaaw k'u sigi Bamakɔ yan n'u y'a to juges ka maa minnu bɛ juges la kɔlɔsi u k'u sigi Bamakɔ yan cɛ ye papier ci ka na an ka mɔgɔw an dalen don a la n'u ma t'u dɔw sɛgɛsɛgɛ jamana in bɛ degun sɔrɔ dɛ yɔrɔ nin ye sanubɔyɔrɔ kɔlɔlɔ ye fɔlɔ anw minnu bɛ kɔ kan n'an b'an ka wari di ka na di mɔgɔw ma yan k'u ka so jɔ an ye o kɔlɔlɔ n'i y'o ye don o don i bɛ ɲinɛ sanuko in fana kɔ mun bɛ na n'a ye maa minnu bɛ sɛbɛnw di maa minnu bɛ kow kunna bɛɛ yɛrɛ de kɛlen don caman de kɛlen don bi ka jamana in ta k'a kɛ sugu ye ka bɛn u ka jɔyɔrɔ n'u ka sɔrɔ n'u ka kow ma ka tila k'o bisi jamana fana bɛ sara d'u ma tuguni o de la ne ko n ko furancɛ fanga maaw aw kɛtɔ ka soso fagala an tile a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ kari de a ma nɔgɔn dɛ Falaye walahi sɛgɛ ka sɛdennin ka maɲumatɔ kasi o t'a kisi sɛgɛ ka tali ma dɛ an kɔni sigilen don k'a lajɛ u bɛna na mun kɛ nin ko in na bi ko tɛ an y'a f'u ɲɛna a tɛ komi station ko wa u tɛ ka station kɛ k'an ka dugu bɛɛ lamini k'an ka du bɛɛ lamini k'an ka sigida bɛɛ lamini pharmacie tigiw n'olu bɛ sigi olu bɛ mɛtiri 150 ni ɲɔgɔn cɛ nka an ka station olu gunnen don ɲɔgɔn na ka don an ka du la ka don an ka sigidaw la maa si tɛ kuma ko maire y'a autorisé n'a kɛra kasara ye don min na sa an bɛ sɔrɔ ka wuli nin kun man ka kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la station min kana caya n'an siso ye Bamakɔ kɔnɔ bi wa a bɛɛ lajɛlen kurakuraw de don kɔrɔlenw tɛ dɛ anw tɛ tɔn minɛ nɛnɛ de la mɛnɛ jamana in kɔnɔna na min bɛ kalifa mun na a k'a la kɔlɔsi k'a baara kɛ a t'a kɛ wuluwuluji min kana an bɛɛ faga kare kɔnɔna na maa si t'i da don a la bɛɛ b'i pan kunna ka t'i ka baarakɛyɔrɔ la maa si t'a fɔ an de ye nin dugu in sigibaaw ye an de ye nin ye siniɲɛsigi ni fɛn min ta an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka nin dabila
i bɛ bɔ dɔrɔn dugu mana jɛ i bɛna n'a sɔrɔ u bɛ ka yɔrɔ dɔ ci u bɛ mètre carré suma k'a jɛngɛ n'i y'a jɛngɛnen dɔrɔn station don yɔrɔjɔlaw goudron la fala ye n'i y'u ye ka n'a distance ni ka dɔgɔ n'u y'a jɛngɛ o ye mobili ko yɔrɔ ye nka n'a ka jan n'u y'a jɛngɛ station don o kɔlɔsi anw kɔni lamini bɛɛ kɛlen don station ye an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka ninnu bɛɛ sɛgɛsɛgɛ fala ye mɔgɔ ka dɔgɔ bi k'i bɛ Keɲeba k'i m'a fɔ gouvernement ɲɛna k'i ka so cira ji tiɲɛna faleya bi faleme ji tɛ se ka min dingɛw bɛ tigɛlen u bɛ ka taa don mɔgɔw ka so kɔnɔ duguden joli ye damakasi kɛ yan faamaw la mun bɛ f'u ɲɛna vraiment votre préfet a dit qu'ils ont les papiers le gouverneur est au courant aw ka dugutigi yɛrɛ sɔnnen don a ma mais dugutigi bɛ dugu kɔnɔ fɔlɔ wa a sɔnnen don min a bɛ ka k'a ɲɛna préfet min bɛ k'a kuma fɔ a nana lajɛ min bɛ ka kɛ yan procureur min ko tiɲɛ don a ye sɛbɛn mun di u ka papier kɛ a ye t'u minɛ ka na an ka n'u datugu ale wulila ka taa kɛnɛ lajɛ yan n k'o bɛ yamaruya bɔ olu bolo ne hakili b'a la Orange ni Remakotam tulen ɲɔgɔn na a ko selen Cour suprême n ko Cour suprême ni expert de bila ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ min ye tiɲɛ ye e ye procureur ye e bɛ dugu kɔnɔ ka na taa kɛ mais mɔgɔ ci karisa a ye taa nin lajɛ mun de bɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kulekan cayara nka ni kasara ma kɛ wuli ka jɔ tɛ kɛ ala k'a n'a cɛ janya Bamakɔ station bɛ cogo min bi ala k'a n'a cɛ janya dɛ an kɔni b'an ka fantan kuma fɔ ɲɛmaaw tiɲɛ don aw k'aw nana sɔrɔ permis dira mɔgɔw ma san 30 permis don san 900 sɛbɛn permis don permis tugu dɔɔnin aw yɛrɛ b'a dɔn min bɛ sen na aw wuli aw k'aw jɔ min ka ɲi jamana ma aw k'o kɛ ne kɔni n'i y'a dan ne ma autorisé fara non autorisé kan ne b'a bɛɛ datugu fɔlɔ munna n'i y'a datugu a bɛ ka baara kɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ ye joli ye joli dira a ma dɛ a bɔra a kɔnɔ wa kɔ minnu bɛ yen foro minnu bɛ yen mɔgɔw ka laadala yɔrɔ minnu bɛ yen dugu nima yɔrɔ minnu bɛ yen yalama u b'a ka permis kɔnɔ de wa parce que bi u bɛ ka mun fɔ maninkalakaw ye k'u autoriselen don ko chinois ninnu caman bɛ yen ko yamaruya dilen ninnu ma an bɛ se ka taa nin kɛ sini yan hali ni yamaruya dira ma an bɛ se k'an ka dugukolo tiɲɛ an yɛrɛ ɲɛ b'a a la an ka sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ ka tiɲɛ an ka baganmarayɔrɔ bɛ ka tiɲɛ an ka denmisɛnninw ka lafiyayɔrɔ bɛ ka tiɲɛ an ka siniɲɛsigi kɛyɔrɔ bɛ ka tiɲɛ san nataw la an bɛna sɛnɛ kɛ min an bɛ sɛnɛ kɛ min an bɛ balo cogo di mɔgɔw ka to togoda la u ka to togoda la ni togoda bɛɛ bɛ ka kɛ damanda ye ka kɛ sanubɔyɔrɔ olu bɛ to yen cogo di mɔgɔ kana fɛn fɔ an ɲɛna tiɲɛ don an nana sɔrɔ aw ye papiyew sɔrɔ sariya y'a d'aw ma a y'a laɲini fɛnw kɛra mais aw filɛ nin ye kɛnɛ min kan nin fana t'aw ka permis kɔnɔ dɛ an t'a lajɛ aw ni dugudenw ka sigi ka ja aw fana ka nin yɔrɔ t'u fana bolo u k'u dayirimɛ ɲini aw bɛna na taa wa fala ye fɛn min bɛ ka k'an ka bi sanu bɛ ka bɔ ni fɛn minnu ye bi Mali kɔnɔ hali san 100 dugukolo dɔw tɛ se ka kɛ fɛn ye tuguni donc nin ye sɔgɔmada in na cadeau ye comme gouvernement ko k'a bɛna wuli ka jɔ kɛ anw kɔni bolo u k'a bɛɛ datugu u k'u pan gouverneur kunna gouverneur kunna u k'u pan préfet kunna k'u pan sous préfet kunna k'u pan juge kunna k'u pan CB kunna u ka mɔgɔw ɲini minnu tilennen u ka taa nin ko in sɛgɛsɛgɛ ka na jaabi di ka yɔrɔ bɛɛ datugu fɔlɔ n'o tɛ an b'an to nin na fala ye ala k'a n'a cɛ janya o don da kun tɛ maninkala ye an ma taa dabiya aw an kana kulekan mɛn yɔrɔ wɛrɛ président y'o de f'u ɲɛna premier ministre ɲɛna k'a t'a fɛ nin ko in ka tɛmɛ i n'a fɔ ko nagasi u k'a sɛgɛsɛgɛ sɔgɔmada in na nin kɔni y'an ka faranga ye parce que mɔgɔ caman de y'an wele u dusu kasilen bɛ yen bi mɔgɔ caman de degunnen don bi an bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'a fɔra ko fana an tɔnin fana bɛ ka sa tuguni ka taa ten sanubɔ a kɛra cogo cogo sanubɔ bɛ ban sanu bɛ ban nka aw ka jamana siniɲɛsigi don anw fɔra minnu kɔnɔ n'o olu tun y'a kɛ tan a tun tɛ kɛ tan ne t'a dɔn mɔgɔ min b'i tu yɛrɛ ma ka sanu permis di mɔgɔ ma ko san 30 sanubɔyɔrɔ ba tɛ ncinin san 30 o ma a bɛ taa ni dugukolo y'a bolo wa o la fana bɛna ni mansin o tɛ hinɛ dugukolo ninnu na o u b'a sen f'a dan i b'a dɔn k'ale sanu ɲini na i man ka sen ka tigɛ dugu yɔrɔ dɔ la ninnu bɛ tɛmɛ o bɛɛ kan a tɛ jate minɛ o parce que lakɔlɔsili t'anw fɛ yan ala k'an sɔn sababu ɲuman na. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari
ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wɛrɛ t'a de. o kɔni kuma t'a la sa. e ka sama mɔnɛ to yen. i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bi sɔgɔmada in na anw bɔra Joyila surɔ ka na Bamako. O de la kunun ko wula fɛ an ma se ka kibaruya di. Premier ministre kabini juma tɛmɛnen aw tun bɛ ka polisiw bɔli ɲininkali kɛ tuma min o y'anw se waati ye Segu. Bɛɛ n'i ka baara tɛ yan. O y'anw se waati ye Segu. Segu yɛrɛmarakafo ɲɛma n'o ye Banu Jara ye. Ale bɔra ka na ani Segu gouverneur kura olu ye premier ministre bisimila min ye premier ministre ye sa ani Segu maabaw ni o ye Segu diinɛtigiw ni Segu kabilatigiw ye an'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ pied-à-terre kɔnɔna na baara daminɛna n'olu ye hakilila falen-falenw dugutigiw bɛɛ lajɛlen nana u nisɔndiyalen u ye bonyamasegi kɛ furancɛla fanga ɲɛmaa ye a ka nin baara ninnu na min ye ka na olu ɲininka nka fala ye Segu dugutigiw ni Segu kabilatigiw u ko premier ministre ma k'u ka kunnafoni dicogo falen dɛ sabula bi jamanadenw mago bɛ kunnafoni minnu na a ka kɛ kunnafoni sanumanw ye u bɛ kan minnu mɛn cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔba minnu bɛ yen n'olu taara kunbɛn ani dugutigilakaw an bɛ Segu jelikuntigi fo yan n'o ye Cani Koyita ye Bedi Jabate ale min ye jeunesse ɲɛma jeunesse récotrani porte parole ani dugutigi ka jelikuntigi ka porte parole ani jeli fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan an b'u bɛɛ fo yan Segu kɔnɔna na ka Segu ka bɛɛ fo u nisɔndiyalenba u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ sa premier ministre a taara ka taa Segu réunion de cadre mara ɲɛmɔgɔ bɛ maa bolo Segu kɔnɔna na an'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Segu gouverneur kurakurani min ka baara ta kɛra alamisa tɛmɛnen général de brigade Sulemani Traoré ale fana tun y'o kɛnɛ kan o kɛra ale ka baara fɔlɔ yɛrɛ ye a ka gouverneuriya kɔnɔna na a ye bonyamasegi kɛ fala ye anw ka ca ni Sikaso ye bi dɛ réorganisation territoriale a to anw jara ni Sikaso ye Segu jama ka ca Sikaso ye bi wa cercle 11 de b'an bolo yɛrɛmarakafo olu mun b'an bolo bɛ 70 ni kɔ bɔ min ye maire ye fana olu fana caman b'an bolo arrondissement Pipɔkɔden an t'a da dɔn yɛrɛ tuguni mais gouverneur ye nin bɛɛ fɔ a kɔni y'a ɲini ɲɛmaaw fɛ ale a ye dɔɔni min kɛ a ka baara la n'o o ye a ka polisi ɲɛmaaya baara ye k'a bɛn'o kɛ ka Segu dɛmɛ basigi ni lafiya ale ni lakanako ta na sira fɛ ko a kɔni bɛna i jigi kɛ Segukaw ye u ka se k'a dɛmɛ premier ministre ale ye kuma ta a ko k'an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa min bɛ yen n'ala y'o ka kalifa minɛ n'o ye contrôleur général de police Alassane Traoré ale min fatura ni Sulemani bilara a nɔ na a ye tasibila kɛ o ye dugudenw ni jamanadenw minnu bɛ yen n'u bɛ jamana baara kɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a yir'u sa k'a fɔ ko baara de daminɛtɔ filɛ nin ye gouvernement yɛrɛ kan ka taa sira minnu fɛ AES wulikajɔw bɛ cogo min baaraba minnu kɛra jamana kɔnɔna na min ye général de division Abdoulaye ye a y'i da don nin bɛɛ la ka nin bɛɛ lajɛlen lakale Segukaw ye a ko sisan ko cɛsiri min bɛ sen na o ye ka ɲɛsin kalata ɲuman o kɛli ma don nataw kɔnɔna na cɛsiri filanan min bɛ sen na basigi ni lafiya o ka na kuranko gɛlɛyaw ka ban a ko ni ala sɔnna a ma k'an sen bɛ yɔrɔ min na nin waati in na fala ye k'an ni dingɛ bɔda man jan tuguni dɛ Abdoulaye ye a ɲini Segu cɛ n'a muso fɛ u ye dɛmɛ min kɛ Segu ani Mali jamana ye halisa u ka dɔ fara o cɛsiri ni wulikajɔ kan jamana basigi bɛ se ka na cogo min na fala ni cadrew tilalen an dara juma seli bannen an nana tilelafana ba dun
segukaw ye zame tulɔba tobi ka bajɛgɛ dama belebele da o ka ye kiba ko fɔri kɔ dɛ walayi segu fila bɛɛ bɛ bamanankan mɛn sisan an tilalen o la fala ye bulon i b'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi u y'a dɔn sariya suma kura kɔnɔna na ko ka dugutigilakaw k'olu lakodɔn o hukumu kɔnɔna na sa layidu taara sa k'a fɔ ko min ye bulon kɔni ye ko k'o jɔ dugutigiw bɛɛ lajɛlen ye dugutigi fɛn fɛn bɛ yen sa olu ka ɲɛmaaba n'o ye Umaru Baru Togora ye ale ye kuma ta ye a ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn dugutigiw ka bulon o kurumo karili kɛnɛ kan biriki fɔlɔ dali kɛnɛ kan Hashim Goita Segu bɛ a fo k'a tanu ka barikada ka dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ waliju don a ka dugawu ti bi an dalen b'o la ka e fo ka tila ka e nɔfɛ jamakulu minisiri minnu bɛ yan i ka kabini mɔgɔw ka a bɛɛ lajɛlen fo k'aw kalifa ala la a ɲuman donna segu yan a bɛna waati min kɛ segu yan o ka kɛ basigi kɔnɔ a ka kɛ bɛn kɔnɔ a ka kɛ kelenya kɔnɔ na ko ye mun ye ala ka o sabati ka tila ka segin ni aw ɲuman ye ka taa denbaya ɲuman sɔrɔ anw segu ka bi a nisɔndiyara i bɛ don min na i bɛ kuma ni o de ye bi anw nisɔndiyara ka sanga ni e n'i ka délégation nɔrɔma nali ye anw fɛ bi ni kɛnɛ barikama in kɔnɔ kɛnɛ mun n'o tɔgɔ ye ko laadatigiw ka bulon fɛn min ye sunɔgɔ tigɛ ka bɔ anw ɲɛna anw ye sun kɛ ala ye nin kɛnɛ in bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na ala kulo bɛ na ala ye e ci ka sababu kɛ e yɛrɛ ka ɲɛmaa ye ko biriki fɔlɔ bɛna da anw fɛ est-ce que a barika ala ye ala ni ce ala ni ce ala ni ce anw dugutigiw an bɛ se ka mun fɔ an sago bɛ an yɛrɛ la an ta ye an yɛrɛ ye anw ni ye an ta ye ko anw ni an y'a di jamana in ma maa n'i banna i ɲi la wallahi i bɛ gɛrɛ jugu de la n y'o de fɔ sɔgɔmada in na bamananw ko ni maa ba bɛ da la don min na k'i bɛ natuma dun anw ka bi natuma dun ɔhɔn o tɛ bala na ka sanga ni bi ye kunun tɛmɛna kunun anw bɛ taamasiyɛn ni jumɛn ye o de ye médaille mun filɛ an kan na nin ye dugutigi minnu filɛ kɛnɛ kɔnɔ bi n'i y'u ye i b'u dɔn ka bɔ maa tɔw cɛ la jɔn y'o kɛ anw ye bi général d'armée Hashim Goita a fara a ka gouvernement kan k'u fɔ k'u dara k'u barika da ka sanga ni nin kɛnɛ in a biriki fɔlɔ dali ye an bɛ dugawu kɛ biriki in dali an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'o kɛ hɛrɛ ye anw ka jamana in ma hɛrɛ mun bɛ a ka dɔ fara o kan laɲini mun bɛ aw bolo bi n'o ye jamana in ka ɲɛtaa ye ala ko o laɲini ala k'a sabati jamana in dugu a dogolen a bangelen ala de b'a dɔn ala k'aw ka juguya ala k'a segin u yɛrɛ ma kɛnɛ in kɔfɛ an ka sadi belebele ni sadi min ɲɔgɔn tɛ mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen segu ala ye fɛn ba kan ye dɛ segu sadi n'i ye sadiw lajɛ minnu dilanna segu tɛ ɲɔgɔn ta i bɛna taa fana a t'o dayɛlɛ k'o di an ma ko aw ni ce ani baraji premier ministre segu ko k'a fɔ e ɲɛna e ni i ka jamakulu cikan mun bɛ anw da ka fɔ aw ye o cikan ko transition de bɛ ni anw fɛ o ci n'a fɔ k'a ka d'an ye k'an b'a kɛ dɛ ala y'o kɛ anw ma diyagoya ye an ka
arrangement ye an b'a kuraya an bɛ segin a kan an b'a fɔ an bɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ ni mun ye o ye an ka gouverneur kura mun nana ni a ka serment apprêtera kunun an kɔrɔ ka dugawu k'a ye Segu nali ala ka k'a ma hɛrɛ ye a nana minnu sɔrɔ n'o ye a yɛrɛ ka kabine ani an yɛrɛ ka commandant Dawuda Jara dans la mairie baara ɲɔgɔn ye ala k'a sabati k'u ni ɲɔgɔn cɛ anw dugutigiw ko ko an b'an dɛmɛ Segu ka ɲɛ t'a la. Ayiwa min ye nin kɛnɛ ye dugutigiw ka bulon in ale bɛna sigi yɔrɔ min na sa Segu kɔnɔna na fala ye o ye Bagadaji ye Bagadaji kɛnɛ in kan ye a yira sa k'a fɔ bi Segu yɛrɛ kɔnɔna na dugutigi 2000 ani 517 o de bɛ Segu kinw olu ni dugutigi ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Segu nin don in min ye juma selifana seli bannen baara in kɔni bɛna kɛ sa Segu Bagadajikaw fɛ yen furancɛla fanga premier ministre a ko jamanakuntigi de ye a bila ka na nin baara in kɛ i b'a dɔn k'a fɔ kabini furancɛla fanga sigira ka sariya sunba kura sigi sen kan novembre kalo tile 11 san 2022 u ye tamasiyɛn di yaasa dugutigiw bɛ se ka lakodɔn cogo min ka bɔ mɔgɔ tɔw la min ye u ka baara kɛcogo ye k'u falen u ni dugudenw olu ka se ka ɲɔgɔn faamu baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u ka lakurakurayali k'o don sariya sunba yɛrɛ fana kɔnɔna na min ye soba in ye sa ale kɔni bɛna kɛ so belebeleba ye u bɛna clôture o bɛ k'a la n'o ye k'a lakori parking o bɛ k'a la maa ni lafiya yɔrɔ a b'a fɔ min ma nanzarakan na espace vert o bɛ k'a la min ye sirabaw ye ani drapeau o jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'a la so caman ba de ye fala ye ani dunan bisimila yɔrɔ ni dugutigiw taara ni lajɛ ɲɔgɔn na o kana taa yɔrɔ wɛrɛ la Ablaye Mayiga fanga ɲɛmaa a ye min fɔ o kuma kan kɛnɛ kan dugutigiw ye an ka jɛ k'o lamɛn. An bɛ miiri b'a la ni Ala sɔnna ma sini bɛ kɛ a kalo kelen janvier kalo tile 15 o tɛmɛnen kɔ Kulukoro an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye baara dɔ daminɛ n'o ye an ka dugutigilakaw ka bulon ka o gabakurun fɔlɔ da donc a daminɛra Kulukoro la Ala barika la bi an bɛ Segu yan ka na Segu bulon ko o gabakurun fɔlɔ da an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la donc a ka kan vraiment an ka foli bila ka ɲɛsin a ma. Ni mun ye premier ministre mun b'a jɔyɔrɔ la a diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ mais mun yɛrɛ a diya n ye kosɛbɛ o ye en tant que ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation parce que an ka jamana kɔnɔna la dugutigiw nafa a tɛ se k'a fɔ ka ban u bɛ baara mun na su ni tile a ma dogo mɔgɔ si la parce que ka baara kɔnɔna la ni gouverneur ta bɔra yen préfet kɛrɛfɛ ani sous-préfet kɛrɛfɛ o jɔyɔrɔba b'u la kosɛbɛ donc baara mun b'u la o ye hali bi ka se ka an ka jamana u bɛ se ka jɔyɔrɔ fa cogo mun na jamana fan bɛɛ donc vraiment a ka kan an ka u fo k'u waleɲuman dɔn et puis caman tɛ fanga cɛ daminɛra ka don an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye vraiment ka an ka ɲata hali bi ka se ka dɔ fara an ka dugutigiw an ka ladaratigiw ka se ka dɔ fara u jɔyɔrɔ kan donc baara daminɛra fɔlɔ ka insigne ani certificat ani drapeau ka se k'o d'u ma mun b'a to vraiment n'u taara kɛnɛ la u bɛ se ka dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw la cogo min na o tɛmɛnen kɔ baara filanan 11 novembre o kɛra don kɛrɛnkɛrɛn ni mun taara k'a ɲɛsin an ka dugutigilakaw ma ka se ka bonya ta k'a ɲɛsin u ma k'o don ɲɛsin u ma pour que jamanaden bɛɛ k'a dɔn o jɔyɔrɔ ye mun ye jamana kɔnɔna la a baara sabanan je crois que o ma dogo mɔgɔ si la an ka sariya sunba yɛrɛ kɔnɔna la depuis Mali indépendance depuis an ye indépendance an ka yɛrɛ mahɔrɔnya ta ni constitution de kɛra siɲɛ fɔlɔ ye an ka dugutigilakaw n'an ka ladaratigiw u jɔyɔrɔ ka se ka don sariya sunba kɔnɔna la pour que ka o nafa yɛrɛ dɔn n'a ye sariya sunba yɛrɛ ta a kisɛ 170 ni kɔnɔntɔn a b'a ye kɔnɔna la k'a fɔ dugutigilakaw ani ladaratigiw baara mun dilen b'u ma ani jɔyɔrɔ mun b'u la an ka société kɔnɔna la o fana b'o kɔnɔna la n b'a fɔ tubabukan na gardien des valeurs de la société o kɔrɔ c'est que laada minnu mana olu de ye u lakɔlɔsilibagaw ye donc n'a y'o jateminɛ mɔgɔ min ka baara ye ka an ka jamana yɛrɛ laada k'o lakɔlɔsi k'a kɛ o tɛ manamana baara ye donc a ka kan vraiment u jɔyɔrɔ n'u ka cɛsiri mun na jamana kɔnɔ fo jamanaden bɛɛ ka o dɔn
amina digi from dambi donc gabakuru from da nango ko blon amese ka foko ko sodonte ne so tanga reka jamana kona la blon na fa chamba kona la na fa we ni ma wule ko symbole e ke dugu ka juro kengera na wure dama yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ na ka kuma n'a jateminɛ chaque fois n'a nana segu n'an ko k'an bɛ fɛ ka taa dugutigilakaw fo a bɛ kɛ yɔrɔ min na o ye pied-à-terre ye ni ala sɔnna ma ni bulo in banna donc ka kan n'an bɛ fɛ ka na dugutigilakaw fo an yɛrɛ ka na u ka bulon kɔnɔ ka foli bila o la o tɛmɛnen kɔ ni bulon bɛ yen kɔrɔ jamanaden bɛɛ b'a dɔn donc segu ka bɛɛ bɛna dɔn a bɛna kɛ région fɛn fɛn na donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni kungo b'i da la i bɛ se k'i ɲɛsin ka taa yɔrɔ min na a kɛra su a kɛra tile a ka ca ala fɛ i bɛ taa dugutigi dɔ sɔrɔ i bɛ taa peut-être nɔfɛmɔgɔ dɔ sɔrɔ yen mun bɛ se ka i kungo ɲɛnabɔ ou bien k'i bilasira donc vraiment o de ye a nafaba ye kosɛbɛ n ye mun fɔ ni y'a jateminɛ nin bɛɛ de bɛna hali bi ka dɔ fara administration territoriale jɔyɔrɔ kan c'est vrai que n'an taara région kɔnɔ la gouverneur bɛɛ b'o ka yɔrɔ dɔn préfet bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na bɛɛ b'o dɔn sous préfet fana bɛ yɔrɔ min na bɛɛ b'o dɔn ni ala sɔnna ma donc bulon fana bɛna fara an ka minɛn fana kɔnɔna la donc ni problème ni kungo bɛ jamanadenw da la ka ca ala fɛ n'u ma se ka se gouverneur fɛ yen u bɛ se ka taa préfet fɛ yen sous préfet fɛ yen ou bien ka taa bulon na donc vraiment an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka fo ka waleɲuman dɔn ministère de l'administration bɛɛ lajɛlen cɛ tɔgɔ la tɛna bɔ kuma la a fɔ cogo min na an bɛ malikura ko min na malikura a yɛrɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ o ye laada ye ni laada tɛ n'an bolo ko valeur tɛ se k'a fɔ ko malikura bɛ yen o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka miiri n'a yɛrɛ retour aux sources n'an bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ a ka kan man kan kɔsi an bɔra yɔrɔ min na an kana ɲinɛ o kɔ an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na ni ala sɔnna ma an bɛ se ka o objectif atteindre parce que an b'a dɔn an bɔra yɔrɔ min na o tɛna ban kɔnɔ donc vraiment an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn hali bi an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la an bɛ camancɛ fanga kɔnɔna la laɲiniw ma ban fɔlɔ caman kɛra la mais je crois que fanga fɛn fɛn bɛ camancɛ fanga la jamanadenw ka wulikajɔ don donc hali bi an m'an jigi b'aw kan an bɛɛ k'an cɛsiri ni ala sɔnna ma ka ca ala fɛ an bɛ laɲini minnu ɲini na camancɛ fanga kɔnɔna. ayiwa an bɔlen bagadajikaw fɛ yen a ma se mɔbili kɔnɔ donna koyi an ye sira tigɛ dɔrɔn ka taa amarindaw la amarindaw ale la kurakura i b'a dɔn k'a fɔ CAN 2002 la mali ale kɔni tun ye yamaruya ta ka balontan tɛrɛw k'o jɔ sikasokaw fɛ yen k'o jɔ kayi ka dɔ jɔ motikaw fɛ yen ale ni segu o ndolatiyɔrɔ fɔlɔ stade babemba sikasokaw fɛ yen o tɔgɔ dalen don o la mali ni Côte d'Ivoire ye balontan kɛ o dayɛlɛ don fala ye o ma jaana dɛ u ye naani de kana Fuseni Jawara nako fɔlɔ ka jouer Aigle fɛ o y'o don de Ivoire ka joueur dɔ bɛ yen ko Kanja nin y'an fa nin don dɛ o kɛra babemba dayɛlɛ don stade Ablaye Makɔrɔ Sisoko o taara dayɛlɛ Kayikaw fɛ yen hakili la ni Mozambique u bɛ dɔ de jouera yen fana Moti fana ta dayɛlɛli o kɛra est-ce que o ma kɛ Burkina de ye Segu fana ta dayɛlɛli fana na ani farafin jamana wɛrɛ jouera ye fala ye stade ninnu u bɛɛ lajɛlen Alpha Omar Konare ale ye CAN ɲini ka CAN sɔrɔ o labɛnw baara kɔnɔna na a ye stade ninnu jɔ Asimi nana ye k'a fɔ k'a bɛ se ka lakurakuraya ka minɛn kuraw don a la parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko stade jɔlen tɛ stade jɔli ye fo minnu bɛ diɲɛ seleke naani farikolo ɲɛnajɛ kunna olu ka sɔn k'a fɔ ko ka yamaruya kɛ ko k'a tan donc minɛn minnu bɛ bi na n'olu bɛ amarindaw kɔnɔ fala nin ye kɔkanmɔgɔw de ye ko ninnu ma se ka don ninnu ma se ka don jama olu taara sɔrɔ a fara o kabini seli fana o y'a sɔrɔ segu denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen taara kɛ ka segu stade kɔnɔna fa tewu amarindaw a tɔgɔ dalen don min na o ye segu amarindaw ye farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔ ale tɛ ko fɔ maa ye tuguni sabula maa min don a ye seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ min ye dugunikɔrɔka don a yɛrɛ ka denbaya maaw tun bɛ kɛnɛ kan premier ministre kɛrɛfɛ amarindaw a kɔnɔna na bi fala ye aw bɛ boli kɛ kɛnɛ mun kan n'a b'a fɔ ma ko tartan o bolikɛyɔrɔ o bɛ a kɔnɔna na ni kɔni bɛ athlétisme kɛ diɲɛ fan o fan i bɛ se k'a kɛ yen musculation salle kunnafonidilaw yɛrɛ ka yɔrɔ min ye piscine semi olympique ye volley handball tennis
min ye salle VIP ye ani salon VIP ka taa se salle de conférence ni min ye contrôle dopage anti dopage yɔrɔ bloc administratif ka taa se infirmerie ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ Amarindaw ale kɔnɔna na bi dolati kɛnɛ in a kɛra sababu ye a bɛna na nin kura fiyɛ sabula a ma dilan ka di farikolo ɲɛnajɛ balontannaw dɔrɔn ma dɛ fala ye maa bɛ yen k'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ Segu kɔnɔ premier ministre ko k'olu bɛɛ ta ye yɔrɔ ye n'u jara n'ale Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ye a ye furancɛla fanga ɲɛmaaw fo u ka nin walikajɔ ni nin baara in na min y'a to Amarindaw min tun bɛ 2002 ani ɲina Amarindaw tɛ kelen ye fɔlɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko Amarindaw ale kɔni bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn k'a fɔ a labilalen kun a tun bɛ ten fu la ten dɔrɔn nka bi yɛlɛma donna la fala ye n'i donna kɔnɔ a bɛ k'i ɲɛna ko yɔrɔ kura dilannen don nka a lakurakurayara ka ɲɛ kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ jama ɲɛjɔyɔrɔ ye cogo min premier ministre nalen a ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ ka sɔrɔ ka na bandiri tigɛ o kɔfɛ a yɛrɛ donna sadu kɔnɔ ka munumunu salo kɛ a b'a fɔ ma ko bɛniful a y'o kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa bɛɛ lajɛlen fo i sigiyɔrɔ la maa bɛ yen sa n'olu bɛ sadu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen y'a ye ɲɛ fala y'a tilalen o la a yɛlɛla ka t'i sigi sanfɛla la sabula i b'a dɔn k'a fɔ Ablaye ale ko farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw o de ko ka gɛlɛ Asimi ma kosɛbɛ a bɛ fɛ siniɲɛsigi ɲuman o ka k'an ka jamana kɔnɔ donc o de la ale yɛrɛ munumunu ka bɛɛ lajɛlen fo Segu Amarindaw kɔnɔna na yan'a ka yɛlɛ ka t'i sigi nka baaraw bisimilaliw kɔfɛ maire fɛ a ye laseli min kɛ an ka jɛ ka o fana lamɛn Amarindaw kɔnɔna na juma tɛmɛnen bamanan a ka kan fɔlɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la général d'armée Asimi Goïta a ci fɔlɔ min don an da o ye ka a ka foli lase Segu population bɛɛ lajɛlen ma k'aw ni ce aw ni baraji a ko k'a fɔ depuis cɛmancɛ fanga daminɛra Segu n'a a population a ye wulikajɔ min kɛ a ma dogo mɔgɔ si la ale yɛrɛ y'a caman ye ko k'a fɔ ye bi fanga fɛn fɛn bɛ cɛmancɛ fanga la ale kelen ka fanga tɛ gouvernement kelen ka fanga tɛ CNT mɔgɔw kelen ka fanga tɛ population de ka fanga don miirinan b'a la n'o ye an ka jamana k'o ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o segin a ma n'an ka jamana dugukɔrɔfɛnw ka kan ta ye n'an ka jamana bonya ni tanga mun b'an kan bɛɛ ka segin an kan bɛɛ ye jamanadenw ka miirina ye quoique cɛmancɛ fanga kɔnɔna la baara caman kɛra hali bi baara tɔ bɛ yen baara mun kɛra o baara fɔlɔ a ka kan an k'o fɔ o ye Kidali ani dugu wɛrɛ caman bɛ yen o minɛli k'o fara k'o segin an ka jamana ma o baara a ka kan nin kɛnɛ k'an ka foli bila ka ɲɛsin an ka sarasiw ma tous les éléments des forces de défense et de sécurité o tɛmɛnen kɔ a ma mɛn kosɛbɛ an ka sariya dɔ mɛ n'an bɛ wele ko code minier k'a k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka miirina ye mun ye to Mali an ka sanu o ka k'an yɛrɛ ta ye n'a jateminɛ code minier ba yɛlɛmali k'a kɛ bi min na Ala barika la nafa caman bɛ sanu na o nafa caman bɛ ka se an ka jamanadenw ma donc a ka kan vraiment bi an ka foli bila ka se an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka foli bila ka se Mali population bɛɛ lajɛlen ma Segu population b'u la région tɔ bɛɛ b'u la mais hali bi a ka kan an ka miirilajigi kɛ k'a fɔ ko baara tɔ ma hali bi baara tɔ bɛ yen mais a tɛ taa wulikajɔ kɔ a tɛ taa cɛsiri kɔ mais ni Ala sɔnna ma an ka laɲini ye fɛn fɛn an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka miirina kɔnɔna la an ka jamana bɛ kan ta ye an ka jamana dugu jukɔrɔ fɛnw bɛɛ bɛ kan ta ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ segin an ma ni Ala sɔnna ma. an bɛ bɔ kuma la hali bi a tɔgɔ la ka Segu bɛɛ lajɛlen fo a ye wulikajɔ min kɛ ka bisimila ni premier ministre ani gouvernement mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Ala k'aw sara Ala k'an ka jamana kisi bɔra kuma la a k'aw kɛ to b'a la. ayiwa premier ministre tun tɛ se ka Segu baara ban pewu n'a tun ma taa sɔrɔdasiw lajɛ Segu kan kɔnɔna na kan min tɔgɔ dalen don Sheikh Amadu Tall la
Cheikh Amadou Tall tɔgɔ la kan a taara yen a selen yen sa Sulemani Dunbiya ale de ye a bisimila fala i bɛ Sulemani Dunbiya dɔn wa aha ale de ye Kidali opération baara kɛ Sulemani Dunbiya ale de ye dagatigi ye yen bi gendarme olu ka ko bɛ maa min bolo o ye Abdulkarim Timbo ye gardiw ni zoforɛw ni tɔw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen ye premier ministre bisimila k'an kɔnɔna na kelen kelen Ablaye gɛrɛla u la k'a tɛgɛ di u ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn baara mun bɛ senna u bolo ka se ka dɔ hakilila falen falen kɛ o la a nalen a ye foli daminɛ ni ɲɛmaa minnu ye o ye kan yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye Sulemani Dunbiya ni gouverneur o bɔlen kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka na nin ye Timbo ye Abdulkarim Timbo gendarme ka ko b'ale bolo Segu kɔnɔna na bi i b'a dɔn ko kan kɔnɔna na armée de terre ale bataillon ka ca mugutilajalanw bɛ yen blindetigiw bɛ yen bi na fana fala ye drone ko fana donnen don a ko la olu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw fana bɛ yen min ye armée de l'air ɲɛ tɛ ale ka bere la ninnu de bɛ Segu drone ko ɲɛnabɔ ye nin fana ye AT maaw ye minnu bɛ dugumakɛlaw kɛ n'u bɛ cɛdenw bila ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛlɛkɛcɛ dɔw fana olu fana yirala premier ministre la yaasa a ɲɛ ka se ka da bɛɛ lajɛlen kan ka bɛɛ ye maa bɛ baara la Segu kan kɔnɔna na kan ɲɛmaaw a y'olu bɛɛ lajɛlen fo sa ka se ka min ye hakilinaw kɛ o kɔfɛ de nin ye kɛlɛkɛla ye o kɔfɛ ale ni Sulemani Dunbiya u fila u taara da ɲɔgɔn da la u y'anw gɛn ka wo fala ye ni y'u taatɔ o yɔrɔ de la tan i b'a dɔn k'a fɔ Segu kan maa fɛn fɛn y'a mara a bɛɛ foto bɛ a kɔnɔna na ye fɛn fɛn ye marali kɛ fɛnba minnu kɛra Segu kɔnɔna na sɔrɔdasiw fɛ a bɛɛ lajɛlen tariku b'a kɔnɔna na ye fala ye nin ye maa minnu ye mara kɛ Segu kan yɛrɛ kɔnɔna na k'a daminɛ Pinana Darabola ka na se fo Solomani yɛrɛ ma o bɛɛ lajɛlen de ja ye nin ye kankuntigiw o kɔfɛ sa min ye premier ministre ye a ka sɔrɔ ka taa Segu kan kɔnɔna na fana musow olu tun ko ka ji dir'olu ma u ye bonyamasegin min kɛ an ka jɛ an ka o kow lajɛ dagamai sa ale ni muso ka kan muso ka ɲɛma olu bɛ laseli dɔ kɛ o kɛnɛ kan ye aw y'a k'a général d'armée Assimi Goïta ye ani Mali tenitigiw bɛɛ aw y'olu de bonya Ala k'aw kɛ min na Ala k'a si Ala ka barika don denmisɛnninw na aw ye an bonya Ala ka bonya tan premier ministre ka yamaruya kɔnɔ n bɛna kuma di président ma a bɛ kuma jaabi ko segidaw ma an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n'an bɛ ɲɔgɔn ye siɲɛ wɛrɛ o k'a sɔrɔ robinet ji ne hakili la bila ye waleɲuman dɔn de a sabali a ma mɛn bɔra yan an y'an ka laɲini kɛ ala barika la laɲini sabati u b'a yira k'a fɔ anw de ka bon aw bolo donc bonya in diyara an ye an bɛ foli kɛ i ye nka halisa an ka laɲiniw bɛ kɔfɛ mɛ a ka d'an ye an tun b'olu kɛ écrit ye k'o d'i ma o kɔni tun b'an fɛ waleɲuman dɔn bɛ yen nka halisa an ka bonyaw tɔ bɛ yen nka hakili la aw bɛ s'a kɔrɔ parce que n'i ye i bɛ bonya di mɔgɔ ma i b'a d'a dibaga de ma ne b'a dɔn aw bɛ s'a kɔrɔ hali laɲini min tɛ nin n'anw Segu surasimusow y'a kɛ aw b'aw kun don a kɔrɔ aw bɛ s'a kɔrɔ donc n tɛ kuma janya foli de bɛ n bolo k'a fɔ laɲini ninnu sabatira a diyara an ye halisa an bɛ bonyamasegin kɛ k'a fɔ aw ye aw ni ce aw ni baraji bonya la ne bɔra kuma la. a ye sabali jelimuso donc n'an ma fɔ a kɔ kan musow si an ma fɔ aw si kɔ sama de baw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ ni Ala ka si la présidente ye bonyamasegin kɛ premier ministre ye hɔrɔnya ye min de o aw ye ɲuman min dɔn a ye Ala k'a dɔn a ye laɲini minnu fɔ fana vous remercie infiniment. Il vous remercie parce que votre première visite à Ségou, elle dit non, je vais donner un bonsoir aux femmes du camp. Elles ont souhaité, elles ont présenté quelques doléances.
Présentement en chantier et sûrement, certainement, la prochaine visite, il y a un truc qui a commencé, mais le relais continue dans le camp. Il vous remercie et la Premier ministre, il n'en a ségu Marakono, fait mi-kama. Ne ka commenter. Vous pouvez faire kaka Tombouctou à Gao, ou kata visa signé. On va pas. Fariana, parce que au bout quoi. Ou dit, il doit être Kidal. Mali Fantanan de Mali Drapeau de Yéré. Premier ministre, a dit à la fin. A dit comment nous sommes. Premier ministre, pour parler que comment Yéré, a bouillama téléphone. Dès qu'à soit non, pour que l'autorité au Castram vienne. Ayiwa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra juma don min ye Segu ye ale baaraw daminɛna ni Segu yɛrɛ taali ye fɔlɔ dugutigi olu lasigili ka ni premier ministre ka kuma rencontre de cadre bulo ale biriki fɔlɔ dali ka tila ka taa b'o la ka taga ndolati kɛnɛ ko kurumo karili kɛ o kɔfɛ ka taa kan kɔnɔ dugu jɛlen an ye Ndenbugu sira minɛ fala Ndenbugu sira a denmisɛnninw de bɔra k'u jɔ k'a daminɛ depuis Marakala pont Sarakalakaw fɛ yen Siribala fo ka taa don Ɲɔnɔ dugu kɔnɔna na i ɲɛ bɛ nin denmisɛnnin minnu na ninnu tun bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen de fɛ wa ha ya kana fɔ ko drapeau tɛ Mali drapeau ye ko Guinée ta don dɛ anw y'an ka lakɛrɛ n'an ka bigiw de ta ka nin kɛ aha ŋaniya de don donc denmisɛnw olu yɛrɛ kun ko sa ko fo premier ministre ka jɔ olu ni a ka masala nka Jajeba ale ni Aramata ka taa se Ɲɔnɔ maire ma Ɲɔnɔ préfet olu fana ko premier ministre tɛ se ka taa Ndenbugu fiyewu n'a ma jɔ Ɲɔnɔ an jɔra Ɲɔnɔ min ye Ɲɔnɔkaw ye olu ye kunbɛli min kɛ Ɲɔnɔ place kɛnɛba kan fala ye o de filɛ nin ye premier ministre jigi ka bɔ mobili kɔnɔ wa ayi i b'a fɔ ko Ɲɔnɔka bɛ ka poyi ka bɔ dugukolo jukɔrɔ maaw de nana sa ko fu kana Abilaye de y'u ɲɛna o kɛrɛfɛ jeliw tun bɛ yen dugutigiw tun bɛ yen kafotigiw tun bɛ yen sɛnɛkɛla minnu bɛ office kɔnɔ olu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen o la sa premier ministre a yɛrɛ ka sɔrɔ sa k'a fɔ ko n tɛna se ka tɛmɛ ten ka taa n'an bolo don dɔw bolo ni dɔw na gɛrɛ ɲɔgɔn na an na ɲɔgɔn sumusumu min ye dugutigiw ni fɛnw ye an n'u dɔw na kuma musokuntigiw ni kamalenkuntigiw a y'olu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ sa kɛnɛ in kan ye a ye munumunu salo kɛ sa fo préfet ale ka bureau kɔnɔ fala ye kɛnɛ kan min ye kabako ye o ye k'a fɔ Ɲɔnɔkaw u ye labɛn belebele min kun labɛn tancogo la olu yɛrɛ tun b'a dɔn k'a fɔ ko dugudenw bɛ bɔ han dugudenw de nana kɛ ka yɔrɔ fa n'o tɛ a kun kɛra préfet bɛ foli kɛ dɔrɔn an bɛ continuer nka mɔgɔw de ye a mɛn a nana kɛ jamako ye premier ministre kun tɛ se ka tɛmɛ tuguni ja dugu kɔnɔna na ye maa caman de ye kuma in fɔ ko ko est ce que premier ministre tɛ tɛmɛ yan sini o jama de filɛ nin ye ta fala ye baasiw fana ɲinina ka jɔ parce que n'i kɔni ye mɔgɔw ye ka ban kɔni yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko fo diyagoya la i ka jigi k'u fo premier ministre n'a ka délégation ye Segu gouverneur ka taa fara préfet kan min ye maa minnu bɛ yen ni olu ye sɛnɛkɛlaw ka tɔnw ye u bɛɛ lajɛlen nana fala kɔni min a ko jayɔrɔ kɛra min ye a ye dɔw lamɛn préfet yɛrɛ fɛ yen dugudenw ale ni dugu ɲɛmaw ka taa se sɛnɛkɛla dɔw ma yanni an ka taa Ndenbugu donc Abilaye a ye kunbɛli min kɛ nin ye a kunbɛra tan cogo min na tan Ɲɔnɔ kɔnɔna na dugudenw yɛrɛ kɔni ko nin kɛra nisɔndiya ye nka u ye min laɲini a kana kɛrɛnkɛrɛn na Ɲɔnɔ yɛrɛ koyi parce que Ɲɔnɔ kɔnɔna yɛrɛ fana na olu fana n'u ka degun de bɛ yen bi i b'a dɔn k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu filɛ nin ye fala a kuma ka ca parce que yɔrɔ minnu don basigi tɛ yen degun bɛ yen min ye dugudenw ye u ka laɲiniw ka ca kosɛbɛ wa u yɛrɛ bolo fana ni faama nana tan cogo la a ka kan ɲɛŋɛ u yɛrɛ ka se ka fɛn dɔw fɔ a ye u n'a ka se ka kuma ka fɛrɛ pour que cogo min na u bɛ se ka baaraw minnu b'u bolo gɛlɛya minnu b'u kan laɲini minnu b'u fɛ dugu bɛ se ka lafiya cogo min fɛrɛ min b'olu yɛrɛ fana bolo u bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kɛnɛ kan Ɲɔnɔ maaw fala an b'u fo yan u ka wulikajɔ ni cɛsiri la sabula duguden caman y'a f'u ye nin waati in na u y'olu ka ko taabolo faamu nin an datɔ ye préfet ka bureau de kɔnɔ tan Ɲɔnɔkaw fɛ yen o kɔfɛ Abilaye jama min bɔra k'a kunbɛn an ka jɛ k'o filɛ
ayiwa an bɔlen ye an ye Ndenbugu sira ta fala ye Ndenbugu ale ni ɲɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 15 a bɛɛ lajɛlen ye goudron ye fo ka taa bila fala la. Ndenbugu komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min baara in ale kɔni kɛkun ye sɛnɛkɛlaw dɔ bɛ se ka fara olu ka sɛnɛkɛ kɛnɛ kan cogo min na min ye Ndenbugu 4 yɔrɔ in tɔgɔ ye ko Ndenbugu 4 ale sigili sen ka sa a yira k'a fɔ ko hectare 4,200 o de kan ka wolongota sa ka se ka ji k'a bila o kan. Dugudenw ani Ndenbugu kɛrɛfɛmaw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɔra ka na kɛnɛ kan. Ofisi maaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ yɛrɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ n'u bɛ sɛnɛ baara kɛ mɔnikɛlaw maa maa bɛ balo ji la minnu bɛ baara kɛ ofisi kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen fana nana ka fara ofisi ɲɛmaaw kan. Musaka min kan ka don nin ko in na sa sefa wari miliyari 33 alimaw olu ka baɲumankɛtɔnw n'u ka banki min bɛ n'a fɔ ma ko KFW olu de kɛlen don k'u bolo don nin ko in kɔrɔ dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na Ndenbugu 4 in kɔnɔna na. Kɛkun ye min ye Mali yɛrɛ a ka se ka baara k'a yɛrɛ ye min bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma. Ji walankatali min bɛ se ka kɛ ka dɔ fara o kan ka ji bila ka se ka kungo caman sɔrɔ ka se ka kɛnɛ caman sɔrɔ yaasa min ye kow ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan. Alimaɲi jamana ale kɔni ko sa ko nin bayɛlɛmali n'a to min ye dugudenw ye u na ji sɔrɔ sɛnɛkɛminɛnw olu na fana ɲini ka d'u ma baara dɔ ka fara a kan yaasa ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Premier ministre ale ni minisiri min bɛ sɛnɛko kunna olu bɛɛ lajɛlen ye kuma ta kɛnɛ kan ye min ye ofisi ale directeur fana ye ale fana ye laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye sabula nin yɔrɔ min dilatɔ filɛ nin ye fala ye a bɛna na dɔ fara ale de ka sɛnɛkɛnɛw kan koyi tari 4,200 o ti ncinin ye min ye dugukolo ninnu u caman bɛ yen u mago bɛ ji de la. Premier ministre kɛnɛ kan ye a ye min sɔrɔ ka fɔ dugudenw ye an ka jɛ ka o fana lamɛn. An bɛ kɛnɛ min kan bi a ka kan an ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Ci fɔlɔ mun donna an da ka bɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ n'o ye général d'armée Asimi Goyita o ye k'a ka foli lase Ndenbugukaw bɛɛ lajɛlen ma k'a ka foli lase office Niger bɛɛ lajɛlen ma ani Segukaw bɛɛ lajɛlen ma. A ye bisimilali min kɛ a ma dogo an si la vraiment n tɔgɔ la ni délégation mun nana ni ministre caman b'o la ni CNT mɔgɔw k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ni ce aw ni baraji. An bɛ kɛnɛ mun kan bi laɲini kelen de b'a la n'o ye ka Ndenbugu 4 o projet ka se ka o baara daminɛ. Nafa min bɛ o baara la hali bi ka se ka dɔ fara an ka sɛnɛkɛlaw n'an ka cikɛlaw ka dɔ fara olu ka sɔrɔ kan. N'a y'a jateminɛ baara mun don a nafa ka bon kosɛbɛ. A baara jɔlen bɛ jɔsen 3 kan. Jɔsen fɔlɔ o ye canal ani adducteur mun bɛ yen ka se ka olu lakuraya. A jɔsen 2nan ka se ka dɛmɛ don sɛnɛkɛlaw ni cikɛlaw yɛrɛ ma n'o ye ka dɔ fara u ka dɔnniya kan sɛnɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na hali bi. A 3nan o ye ka dɛmɛ don ka ɲɛsin office du Niger mɔgɔw yɛrɛ ma hali bi u ka baara bɛ se ka dɔ fara u ka baara kɛcogo kan ka baara kɛcogo ɲɛ ka se ka hali bi dunkafa sabati an ka jamana kɔnɔ. N'a jateminɛ an bɛ kɛnɛ mun kan nin ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka a ka laɲini don a n'a ka miiriya. Gouvernement kura sigilen sen kan a ye gafe dɔ d'an ma n'an b'o wele ko lettre de cadrage. O lettre de cadrage kɔnɔna la jamanadenw tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ u kan ni fɛɛrɛ ka se ka tigɛ ka dɔ bɔ o tɔɔrɔ kan dunkafa b'o la fɛn caman b'o la mais komi an bɛ bi an bɛ dunkafa kɛnɛ kan a ka kan an ka miirinajigin kɛ ka ɲɛsin o gafe in ma. Nin ye baara daminɛ nin tɛ baara laban ye hali bi dunkafa sabatili an ka jamana kɔnɔ a fɛɛrɛ caman b'a la. An bɛ office du Niger kɔnɔna la bi n y'a fɔ cogo min na a ka kan vraiment an ka foli bila ka se an ka jamana sɛnɛkɛlaw ani cikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma parce que n'i ko dunkafa a tɛ taa olu ka wulikajɔ a tɛ taa olu ka cɛsiri kɔ. Mais a ka kan fana u k'a bila u kɔnɔ k'a fɔ hali bi gouvernement b'u kɔ an se fɛn fɛn an bɛ o fɛɛrɛ tigɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka miirina kɔnɔna la vraiment u ka laɲiniw bɛɛ ka se ka sabati ka ɲɛsin dunkafa fan fɛ.
an bɛ kɛnɛ min kan an tɛ se ka bɔ yan ka sɔrɔ an ma foli bila ka ɲɛsin an ka sarasiw ma k'u jɔyɔrɔ lakanabaliya kɛlɛli la an ma dogo mɔgɔ si la. mais kɛrɛnkɛrɛn ala office du Niger yɛrɛ kɔnɔna la n'a jateminɛ k'a fɔ o la b'a dɔn k'a fɔ ko terrorisme kɛlɛ mun don a kɔnɔ ka dun kosɛbɛ parce que ni terrorisme n'u b'u ɲɛsin office du Niger ma kun kelen de b'a la kun fɔlɔ o ye an ka sɛnɛkɛlaw ka u ɲɛsin olu ma ka bɔnɛ fɛn bɛ se ka kɛ olu kan k'o ɲɛsin olu ma mais a kɔlɔlɔ mun yɛrɛ b'a la o ye dunkafa ani cɛ sɛgɛn ani kɔngɔ o bɛ se ka ɲɛsin jamana ma cogo min na o bɛɛ y'o fɛɛrɛ donc a kan vraiment an ka sarasiw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn hali bi u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ la o tɛmɛlen kɔ a ka kan an ka donsow fana fo parce que n'an ko ko lakanabaliya kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ en particulier office du Niger la u jɔyɔrɔ ka bon a baara la kosɛbɛ. Sani ka bɔ kuma la vraiment an bɛ hali bi k'aw fo ka wale ɲuman dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la cɛmancɛ fanga kelen b'a la cɛsiri kelen b'a la o ye jamanadenw ka wulikajɔ ye je crois que Debugukaw Segukaw office du Niger yɛrɛ bɛɛ population a ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ depuis cɛmancɛ fanga daminɛra a ma dogo mɔgɔ si la aw ni ce aw ni barasi ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka laɲiniw bɛɛ sabati bɔra kuma la aw k'a kɛ to b'a la. nin kɛra sibiri baara ye office du Niger ale kɔnɔna na ɲɔnɔ Ndenbugu ka taa ye yaasa baaraba min bɛ yen n'o ni alimankaw ka dɛmɛ bɛnnen don ɲɔgɔn ma dɔ ka fara sɛnɛkɛ yɔrɔ baara kan o kɛra yen sibiri don kununko kari an y'an kunna Banikɔ kan Banikɔkaw olu fana bɔra ka na an kunbɛn min ye Mariam Kulubali n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la fala ye ale de ye yen gouverneur ye bi min ye Dowele Mariko ye o ye yɛrɛmarakafo a ɲɛmaa ye dugutigilakaw kafotigilakaw sifinw maa minnu bɛ bi na ni olu kɛlen don sa ka Joyila yɛrɛ matarafa kosɛbɛ a bɛɛ lajɛlen bɔra maa mafalenw na wolomasiri taba minnu fana bɛ gardiw ka ɲɛmaaw ka taa se polisiw ka ɲɛmaaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ka na premier ministre ale kunbɛn a n'a ka maaw fala ye délégation ale kɔnɔna Joyila taga la premier ministre tun b'a la ministre min bɛ muso ni du ni denmisɛnw tun b'a la ministre min bɛ ni ale bɛ an ka jamana kɔnɔna bololabaaraw ko kunna n'o ye Umu Sali Seki ye ale tun bɛ délégation na ka taa fara ministre min bɛ sigida lakana Iriwali Kuntalajan o kunna olu tun bɛ a la Segu office du Niger ale PDG tun bɛ kɛnɛ kan CMDT fana PDG fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara Segu chambre de commerce ɲɛmaa kan n'o o ye Dugure ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan min ye Joyilakaw yɛrɛ fana ye u ka duguden maa mafalenbaw u bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in kɔnɔna sɔrɔ ka na sa min ye furancɛla fanga premier ministre n'o ye docteur général de division Ablaye Mayiga ye ka bɔ k'ale kunbɛn Banikɔ kɔnɔna na fala i b'a dɔn mun n'a fɔ Banikɔ wa bani dɔ de bɛ o de bɛ tigɛ i bɛna Joyila n'i y'a mɛn Banikɔ dɔrɔn yen don nka commune o ye Kaladugu ye u ye woro yira dɛ an ye woro min kuma fɔ yan u y'a di premier ministre ma ko n'Ala sɔnna a ma ni sɛnɛkɛlaw dɛmɛna nka Joyila i b'a dɔn Joyila yɛrɛ bɛ sinsin min kan kosɛbɛ yan kɔɔri ni kɔɔri ɲɛna Joyila ka di juru bɛ sara muso filananw bɛ ta baaraw minnu bɛ yen n'olu ye so kɛmɛ e ma kelen da fɔlɔ e da bɛ filanan ko kuma na fɔlɔ wa premier ministre selen kɛnɛ kan a n'a nɔfɛmaw ka baara k'o daminɛ Joyila fana cɛ dɔ tun ye Joyila gouverneur ye nka min ye muso ye n'o ye Mariam Kulubali ye u ye ale bila a ko kunna sisan a ka Bokum min tun bɛ na an fɛ yan a fana bɛ baara kɛ primature la sisan an y'a sɔrɔ kɛnɛ kan ye yɔrɔ kɔni k'a fɔ ko Joyila ta kɔni tɛ fɔ Janjo Masa kɔ ale ka yɔrɔ ye Joyila ye an y'ale fana sɔrɔ kɛnɛ kan hali n'a sɔrɔ a bɛ baara kɛ primature kɔnɔna na min ye Nabila ye ka taa se Joyila yɛrɛ mɔgɔba an ma taa maaw olu fana tun bɛ kɛnɛ kan ye sabula olu ye baara caman kɛ yanni premier ministre yɛrɛ ka na banderole nɔrɔw ni baara minnu bɛ yen n'olu bɛ sen na
olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min fala ye an selen Joyila kɔnɔna na premier ministre ni a nɔfɛmaw yanni an ka taa baaraw daminɛ u ka place de l'indépendance la a ye a yira sa k'a fɔ ko Joyila kɔnɔna na a tɛ se ka taa cogoya si la n'a ma taa dugutigi fo dugutigi yɛrɛ ko min ye Abilaye ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ale ka bulon kɔnɔ han waati min na ko mara kama bɔli ministre tun don k'a nana Joyila a taara ale fɛ yen bi na kɛ nako filanan ye min ye a ka kuma lase la n'o ye Dagamayisa ye Amadu Dagamayisa ale ye foli kɛ premier ministre tɔgɔ la Joyila bulon kɔnɔna na ministre minnu fana bɛ yen ni olu tun b'a nɔfɛ taama na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen mara ɲɛmaaw dugutigi ale ni maire nin bɛɛ lajɛlen dontɔ de filɛ nin ye Marikulakaw ka bulon kɔnɔ premier ministre ale n'a ka gouverneur ka taa fara sɛnɛ ministre kan n'o ye Daniel Clément Simeon ye o fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan laadalatigi minnu bɛ yen dugutigi n'a ka kankɔrɔsigiw maa minnu bɛ yen n'olu ni a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛɛ lajɛlen kun sigilen n'o ye kɛnɛ kan ye sa dugutigi ka ciden n'o o ye a ka jeliba ye n'o ye Récotradi yɛrɛ coordinateur fana ye Joyila kɔnɔna na Usumani ale ye Usumani Kone ale ye Récotradi ɲɛmaaba o dɔgɔkɛ de ye n'o ye Mokhtar Kone a ye kuma min fɔ fala ye an ka jɛ ka Usumani ka dugutigi ka laseli lamɛn dugutigi yɛrɛ fana ka farangaw bɛ a la. dugutigi n'a ɲɔgɔnnaw u b'an ka bilecinin jɛ ni dugutigiw la dɔɔni i ye hakili t'u la médailles k'o kɛ drapeau b'a bolo mais halisa kariyaw ka ca dɛ dugutigi ko n k'a f'i ye ko ni sera ka audience dɔ accordé u bɛ diya aw dɛmɛbaaw bɛ yen u bɛ cogoya min na e b'olu dɔn bangebaw ye nin de ye sɛbɛkɛyɔrɔ don o tuma an b'a f'i ye kuma tɛ jɛnya i ni ce i n'ale diyara n ye i natɔla fɛn min sɔrɔ i sagitɔ ka nin sɔrɔ dugutigi ko k'a f'i ye ko hali wulu min kuleli la an bɛ wulu kunci ka wulutigi kunca dɔ fɛ ala k'i ka baara ɲɛ bolo ala ka yeta nɔgɔya a kɛ dɔw b'a kɛ sala mamadu baba naamu an sɔnna hami nin bɛɛ naamu o fɛ min b'aw la ayiwa a lasi bin min bɛ a b'a se an ka duwawu de kɛ naamu a y'o ɲini k'a dira ma an bɛ o foli k'a ye yan'a ka jɔ n'a jɔ bɛɛ k'a yɛrɛ kana bɔ n'a nana yalo cɛ wala o filanan ye mun ye ka taa da o kulo kan jiraw la k'a fɔ anw ni kɔni tɛ dɔrɔn an bɛ tradition an na fɔcogo la o dɔnnen don nka n'ala sɔnna ma nin bɔra da min na o bɛ somɔgɔ sama bɔ a diyara n ye généraux ka général bɛɛ de mɛn ni ala sɔnna awɔ
Baramna o ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ son excellence le général d'armée Assimi Goïta a ci fɔlɔ mun don an da o ye ka a ka foli lase Dioula population bɛɛ lajɛlen ma ka depuis cɛmancɛ fanga daminɛra a ye wulikajɔ ani cɛsiri ani sɛgɛn mun kun a ma dogo mɔgɔ si la ko k'a fɔ ye fana ni Ala sɔnna ma laɲini fɛn fɛn ɲininen don transition cɛmancɛ fanga autorités fɛ ni Ala sɔnna a b'a seko kɛ an bɛ nɔ b'o bɛɛ la bɛɛ bɛ lasabati inchallah. Quoique depuis cɛmancɛ fanga daminɛra dɔɔnin kɛra quoique baara yɛrɛ fɔlɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka yamaruya kɔnɔna la o ye ka Dioula kun kɛra région ye tiɲɛ don an y'u ka Dioula opérationnalisation ban quoique bi Ala barika la o baara banna gouverneur bɛ yan Dioula danfara o dɔnnen don préfet kan ka kɛ yɔrɔ min na o bɛ yen sous-préfet fana kan ka kɛ yɔrɔ min na o fana bɛ yen donc bɛɛ ye ka yira bi n'an bolo di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw kɛ kelen ye a ka ca Ala fɛ n y'a fɔ cogo min na cɛmancɛ fanga kɔnɔna la laɲini fɛn fɛn ɲininen don o bɛɛ bɛ lasabati nka ka kan an ka fɔ fana o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka miiriya ye o de kan ye kuma caman mɛn foli yɛrɛ belebeleba sera ale ma kosɛbɛ nka ko k'a fɔ Dioula population k'a fɔ Mali population bɛɛ lajɛlen fanga o fanga bɛ cɛmancɛ fanga la ale an ka jamana ɲɛmɔgɔ Assimi Goïta ale kelen ka cɛsiri tɛ gouvernement kelen ka cɛsiri tɛ jamanadenw de ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri o de fanga bɛ cɛmancɛ fanga la quoique monsieur le maire a ye kuma mun fɔ ka Dioula population fo n'an ko ko résilience tiɲɛ don résilience kɔrɔ bamanankan na ka se ka sɛgɛn kun ka se ka tɔɔrɔ kun mais an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka miiriya la mun bɛ résilience yɛrɛ cɛ sanfɛ o ye bɛn ani kelenya n'an b'an jija hali bi ko ni koko pɛrɛnna basa bɛ don a fɛ n'an b'an jija hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ni maliyɛnw ye dugu fila t'an bolo dugu kelen de b'an bolo quoique problème ka ca mais n y'a fɔ cogo min na baara wɛrɛ t'an na yan mais ka jamanadenw ka laɲini ka se ka o sabati yɛrɛ kɛ Ala barika la jɔyɔrɔ b'an bolo ministère ni premier ministère mais baara kelen mana o ye ka se ka jamanadenw olu ka laɲini ka se k'o sabati o an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka instruction ye an b'a fɔ le troisième principe donc la prise en compte des intérêts vitaux du peuple malien dans toutes les décisions donc jamanadenw ka yɛrɛ bɛ sɔrɔ fɛn fɛn na an bɛ taa o sira de fɛ a bɛ se ka kɛ baara kɔnɔna la n y'a fɔ cogo min na gɛlɛyaw bɛ yen gɛlɛyaw bɛ kala o tɛ b'a la nka an ka dayɛlɛnnen bɛ bɛɛ lajɛlen o ma ni miirina bɛ mɔgɔ min fɛ baara bɛ se ka tilen ka ɲɛ cogo min na ni Ala sɔnna an m'an ɲɛsin o ma depuis gouvernement kura sigira an ka jamana ɲɛmɔgɔ conseil des ministres fɔlɔ tɛmɛlen a ye laɲini damadɔ kɛ k'o ɲɛsin gouvernement ma k'an ka baara kɛ o minɛn kɔnɔna la o laɲini fɔlɔ o lakanabaliya ye lakanabaliya cɛ tɛmɛlen dun ka fa ka se ka sabati o bɛɛ b'a kɔnɔna la an'an ka jamana jɔsenw n'an b'olu ko refondation o bɛ se ka bayɛlɛma cogo min na o bɛɛ b'a kɔnɔna la an'an ka diplomatie donc bɛn minnu bɛ an ni jamana wɛrɛw cɛ u bɛ se ka don ba la cogo min na o bɛɛ b'a kɔnɔna la ani kalata o bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la ka sɔrɔ furukufuruku ma bɔ a la ka sɔrɔ kɛlɛ ma bɔ a la o bɛɛ bɛ a baara kɔnɔna la mais baara yɛrɛ belebeleba n y'a fɔ cogo min na c'est vrai que nin baara dilen bɛ gouvernement ma mais gouvernement kelen tɛ ani CNT mɔgɔw ani institution fɛn fɛn bɛ yen nka a tɛ taa mun yɛrɛ kɔ o ye jamanadenw k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka ko to ɲɔgɔn ta la an ka ɲɔgɔn faamuya an ka kuma ɲɔgɔn fɛ n'o ye bɛn ani kelenya depuis cɛmancɛ fanga daminɛra baara caman kɛra k'aw lakanabaliya fan fɛ Ala barika la bi min n'an ka sɔrɔdasiw bɛ fan bɛɛ Kidal sera ka minɛ o kɛra an ta ye yɔrɔ caman bɛ yen sɔrɔdasiw tun tɛ se ka taa yɔrɔ min na o ko bɛɛ banna bi bi in na mais hali bi n y'a fɔ cogo min na baara ka ca baara tɔ bɛ kɔfɛ mais inchallah an m'an seko k'a la sani ka bɔ kuma la a ka kan an ka gouverneur kura minnu nomera yan cɛ Dioula an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ka kalifa don Dioula ladalakaw n'a dugutigiw a n'a diinɛmɔgɔw ka gouverneur kura ko kalifa don population bɛɛ lajɛlen na
ma beni chawni baraji afo jumna ay bismillah lim ke bi ka ni nga délégation afo jumna ministre bula sente mo bula ak cabinet bula ma beni chawni baraji a jaranye a benama ala kan jamana kisi ala kan la ñu be sabati barakuma la ko ak tobala sallallahu alaihi wasallam merci. Ayiwa premier ministre nin ye a ka kunungo laseli ye joyilakaw fɛ yen nka joyila baara ale kɛra taabolo caman de ye dugutigi olu kɔfɛ min ye place de l'indépendance baara kɔfɛ an taara CMDT la kɔɔri a bɛ bayɛlɛma yɔrɔ min na a taara ye ka taa ɲɛda yen kɔɔri bɔcogo fana kan n'Ala sɔnna a ma sini an na baabuba k'o kan o kɔfɛ sa yan'an ka bɔ joyila baara fan laban kɛra min ye yanni tilelafana dun cɛ o taara kɛ rencontre de cadre ye gouverneur yɛrɛ kɔnɔna na yen ne kɔni min ye joyila gouverneur ye a fana ye joyila fɔ joyila ye région 13 ye han cercle 6 de b'a bolo min ye baaraba minnu bɛ k'a fɛ yen kosɛbɛ o ye sɛnɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka baara fanba o ye kɔɔri sɛnɛ ye kɔɔri fana ja CMDT ale ti kɔɔri dɔrɔn sɛnɛ koyi ɲinan n'i ye kɔɔri sɛnɛ dugukolo fan min san wɛrɛ a fɔ k'i ka kaba sɛnɛ ye o kɔfɛ i ka sɔrɔ ka na ɲɔ sɛnɛ ye balo bɛ kɛ cogo min na u b'a fɔ o de ma sa ko yɛlɛma ko 3 yɔrɔ kelen na n'a sɔrɔ i ye kɔɔri kɛ yɔrɔ min na ɲinan san wɛrɛ i bɛ kaba de don yen yaasa ka se k'o kɛ o fana kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka ɲɔ don yen min ye CMDT ye ale de bɛ balo min sɔrɔ o fana hakɛ olu bɛɛ lajɛlen u y'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ an na olu bɛɛ lajɛlen bɛn sini ta ma ka bi sɔgɔmada in na ta k'o ɲɔngiriya fala ye k'i fo min ye Keba Jalo ye baara ko a ɲɛna kosɛbɛ sabula anw yɛrɛ kɛra jatala ye nin ko in senfɛ n'o tɛ aw de ye jata y'aw de ka baara ye place Kolonge a kɔlɔlɔ ye o ye ka Bugumabel ni Dirisa Mɛmɛ ta k'u fo min ye Lasana Kulubali ye le Guido ale tun bɛ kɛnɛ kan Mustafa Ley ale tun bɛ lɔbu tɔgɔ la ani ORTM mɔgɔw Mamari ka taa fara Aramata n'a ka mɔgɔw ka sewukaw fɛ yen maa minnu fana bɛ yen n'olu fana y'a kunfɔlɔw kɛ n'an ye n'o o ye Bagayogo ye k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Alus Ture ale ye cameraman ni ORTM na k'a fo Ibrahima Traore Itra Sigma o ɲɛmaaya b'ale bolo nin waati in na a fana tun bɛ taama in na maa tun b'a la sa k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ta an b'o jɔ yan ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan a k'an bɛɛ Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman kan ye dɔgɔkun timɛ ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45